anga foli ani wale ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ ka ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesherifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoni filɛ. Sɛbaralaw ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Coopérative des Aviculteurs du Mali Kama ye a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi tarata doya in na ka se ka waleya dɔw kɔ. Waleya minnu bɛ tali kɛ ka sɛ bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ. Kunnafoni kɛnɛ in sigira u fɛ Maison de la Presse la. Nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye sɔnni mun bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Sɛbaralaw ka jɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Coopérative des Aviculteurs du Mali Kama ye a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi tarata doya in na ka se ka waleya dɔw kɔ. Waleya minnu bɛ tali kɛ ka sɛ bɔ jamana kɔ kan ka don n'a ye jamana kɔnɔ. Kunnafoni kɛnɛ in sigira u fɛ tarata doya in na marsi kalo tile 14 Maison de la Presse kɔnɔ. An ka maa minnu kɛra Abara Shere, Amadou Kamara ani Mohamed Sidibe. Mali sɛ maralaw ani sɛ feerelaw u ka kuluba min bɛ ni an b'a wele ko Kama n'a bɛ sɛ maralaw ani sɛ feerelaw olu kofɔ a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi yaasa gwɛlɛya min talen bɛ ka ɲɛsin u ka baara ma n'o de ye ka sɛ bɔ kɔfɛ ka don n'a ye Mali kɔnɔ yaasa u k'o kɛlɛ ka sababu kɛ kɔlɔlɔ jugu minnu b'a la ka ta ka ɲɛsin kɛnɛya ma. Mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ n'i b'i ka jamana taa ɲɛfɛ n'i b'a fɛ i ka jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔ ani ka nafolo sɔrɔ a ka se ka basigi nin y'a dɔ ye sisan an bɛ mɔgɔ caman bɛ ka na ka don sɛmara la parce que y'ale taali jamana kɔ kan yanni ka taa jamana kɔ kan n'i sigi yan ka baara kɛ i bɛ se ka nafolo sɔrɔ a la nafolo sɔrɔ o ye nin dɔ ye. Mɔgɔ caman bɛ bi minnu agriculteurs la Mali la yan sisan minnu bɛ juru ta banques fɛ an y'u tɔgɔw fɔ aw ye yan a fɛn fɛn bɛ bi yan n'a ye juru ta banque fɛ a bɛɛ ka ca ni miliyari ye donc olu bɛ nin fɛnw ta ka na i sigi k'u bɛna sɛmara kɛ o sɛmara kɔnɔna na banbaciw ani maa fililenw minnu t'u ka jamana ka hɛrɛ fɛ olu bɛ taga Faransi sɛ ninnu ni ye sɛ fililenw de ye sɛ fililen minnu don nafa t'u la tuguni Faransi yɛrɛ olu t'a dun parce que n'olu ko k'u b'a dun a bɛ bana lase olu ka jamanadenw ma. Ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛmaaw ka fɔ la ni an m'an janto an yɛrɛ la sɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka don an ka jamana kɔnɔ n'an t'u si dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka bana fasugu caman ta ka ɲɛsin buna hadamadenw ma wa maa minnu kɛlen don o ko matarafaba ye bi u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ yaasa k'a feere maliyɛnw ma sɔngɔdiya la ka sababu kɛ sɛ min don sɛ ɲuman tɛ. An bɛ kɛlɛ dɔ de la kɛlɛ min ye mɔgɔ minnu bɛ na ni sɛ ye u bɛ na ni sɛ ye fɛn min de don fɛn ɲuman tɛ parce que an tɛ sɛ ninnu bɔyɔrɔ dɔn an t'a dɔn fɛn min don bon par contre an bɛ mun produit yan nɔ an b'o dɔn an b'o bɔyɔrɔ dɔn an b'a dɔn o ye fɛn min ye an kɔni fɛ o de kan ka utiliser ka wulikajɔ ye fɛn caman ye parce que an ni ministre kumana an ni ministre de l'élevage kumana an ni ɲɛmɔgɔ caman kumana an y'a yir'u la k'a fɔ fɛn min de don a bɛ k'an degun bon u yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ olu yɛrɛ b'a la u bɛ ka kɛlɛ kɛ. An bɔra ka Kama ka conférence de presse de lamɛn sisan aliment n'o ye poulet de chair ye sɛ minnu bɛ dun an ka jamana kan parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ malgré que ministres ye arrêté dɔ bɔ pour que k'a fɔ ko sɛ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na an ka jamana kan ko k'a interdit u y'a interdit kun de kama parce que sɛ minnu bɛ na an t'u siya dɔn an t'a dɔn kun min na u fagara u ni bana min bɛ na an t'o dɔn mais an bɛ a san parce que c'est moins cher bon or olu bɛ bɔ n'aw fɛ yen kun dɔ de la ka na n'a ye anw fɛ yan nɔ donc o kama ministère ye arrêté dɔw ta k'a interdit. An b'a yira aw la k'a fɔ ko sɛ ale ye dumuni nafamaba ye min bɛ nafa caman lase buna hadamaden ma nka an ka kan k'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ sɛ fasugu minnu dun ka sababu kɛ an ka jamana maaw bɛ taa sɛ fasugu wɛrɛw ta ka don n'a ye an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana cɛjugu caman ka ta ka ɲɛsin an ma. Maliyɛn dɔw de bɛ taga
ka taa olu fara fara ɲɔgɔn kan u t'a dɔn fɔlɔ a dilanna cogoya min na u t'a dɔn fɛnɛ a conditionné la cogoya min na labɛn min kɛra k'a kɛ u t'o dɔn a problème hygiène ko fanfɛla la min ye ka a saniya kɛ u t'o dɔn u seginna ka na n'a ye yan olu de bɛ na n'a ye yan donc ka na maliyɛn minnu nan'u sigi n'u y'u ka baara n'u ka fɛn bɛɛ kɛ nin ye u ka nafolo ɲini k'a ye olu ka nin nali de bɛna to u bɛ nin maliyɛnw ka baaraw nagasi. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ ko nin kunnafoni di kɛnɛ a kɔni kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin maako fɔlen ninnu bolo nisɔngoya ni dusumakasa min b'u la ka ɲɛfɔli k'o la ka tila ka wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma sabula u kɛlen bɛ ka sariya gɛlɛn min ta ka ɲɛsin nin baara in ma n'o de ye ka sɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka don n'a ye an fɛ u ka sariya in u k'a ta ka don ba la sabula a kɛlen bɛ gwɛlɛyaba ye bi olu ka baara la. Amerikikaw ka cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ mara kɛkoɲuman sabatili kama marayɔrɔw la USAID a ɲɛma ni an ka jamana ɲɛmaw ye sigi ka fɔ kɛ ka hakili dajira kɛ ɲɔgɔn na san 2016 baara tɛmɛnenw kun kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka hakili dajiraw fana kɛ ɲɔgɔn na baara kura minnu bolodalen d'u fɛ ka bɛn ni sankuraw ye u ka laɲini sabatiliw kama Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'a ɲe. Amerikikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu USAID ale bɛ ka baara bolodalen min musaka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman sabatili ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana a marabolow la u k'a ma ko programme d'appui à la gouvernance locale de l'USAID olu ka san o san sigili ka jateminɛ baara taabolow ka o dɔ bolodara an ka jamana kɔnɔ a senfɛ Ameriki ma ɲɛmaw ani an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ baara bolodalen ɲɛmaaya la u jɛra ka jateminɛw kɛ baaraw minnu kɛra san 2016 kɔnɔ gwɛlɛyaw minnu sɔrɔ la fiɲɛw minnu bɛ kɔnɔ fiɲɛ ninnu bɛ se ka furakɛ cogo jumɛn walasa san 2017 baarakɛtaw ni sababa bɛ se ka bɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 2016 baara kɛra kadaraw minnu kɔnɔ laɲiniw minnu kɛra ka sabu kɛ gwɛlɛya dɔw yera o laɲini ninnu bɛ se ka don ba la cogo jumɛn walasa san 2017 fiɲɛ minnu ye u sɔrɔ san 2016 kɔnɔ u kan'o sɔrɔ san 2017 la kɛnɛ in senfɛ ja dɔ bɔra k'o jira baarakɛlenw kun kan an ka jamana kɔnɔ mara kɛcogo ɲuman kadara kɔnɔ san 2016 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baara bolodalen in Amerikikaw ka dɛmɛnikɛ jɛkulu USAID o de jɔ mɛ ni a musaka bɔli ye sɛfawari miliyari 11 ɲɔgɔn na o de bɛ don a da fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ baara caman na o de kosɔn Amerikikaw ka lasigiden min kun bɛ kɛnɛ kan Ameriki jamana tɔgɔ la ale y'a jira k'a fɔ kɛnɛ in min ye nin ye kɛnɛ don kɛnɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye hali bi mara kɛcogo ɲuman a bɛ se ka sabati cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mara kɛcogo ɲuman dɔ ye ni fɛn kalifari la ka baara kɛ a ka kan i ka kɔmasegi kɛ ka dantigɛli kɛ maaw ye fɛn minnu kɛra i fɛ i ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni nafolo bilara i ka bolo ka nafolo labaara i fɛ labaara cogo minnu na a donna siraw minnu fɛ sira misɛn n'a sira kumabaw ka se k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a ko dɔ ye mara kɛcogo ɲuman ye wa ko nin y'o kɛnɛ dɔ ye a ko jɛlenya o fɛnɛ ka kɛ taabolow la k'o ye mara kɛcogo ɲuman dɔ ye kunnafoni fɛnɛ dili kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamanadenw ka se ka kunnafoni sɔrɔ o fɛnɛ ka fisa ni kunnasiri ye k'o bɛɛ ye mara kɛcogo ɲuman dɔ ye o de kosɔn an ka minisiriso min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ marayɔrɔkow ni mara cɛmabɔli ma o ka nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ kan o y'a yira k'a fɔ Amerikikaw ka nin nafolomugu in min kɛlen filɛ nin ye ka baara bolodalen musaka bɔ ka se ka mara kɛcogo ɲuman yɛrɛ boloda Mali jamana kɔnɔ ko a nana nakuma na ka sababu kɛ a nana ka bɛn ni kuma min ye kuma don jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka wuli ka jɔ da bɛ kuma min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mara cɛmabɔli ka kɔrɔ don min bɛ se ka to hali bi laɲini bɛ se ka sabati mara yɛrɛ bɛ se ka segin nso Mali mara o mara maradenw yɛrɛ k'u jɔ ni mara yiriwali ye n'u ko ma ko décentralisation ko wuli ka jɔba bɛ senna Mali jamana ɲɛmaw fɛ bi a ko wa dɔwɛrɛ ma jamana ɲɛmaw bila o wuli ka jɔ la jamana ɲɛmaw ye sigiba min kɛ mara cɛmabɔli yɛrɛ kunkan ni u k'a ma ko états généraux de la décentralisation mara yɛrɛ a cɛmabɔli an ka jamana kɔnɔ ka na se bi mɔ k'a lajɛ ka bɛɛ ti ka da gwɛlɛyaw bɛ yɔrɔw minnu na fiɲɛw sɔrɔla yɔrɔw minnu na nɔgɔyaw sɔrɔla yɔrɔw minnu na ka bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na k'a da ni ka sɔrɔ ka fiɲɛw furakɛ ka nekura fiyɛ a la u k'o de ma ko états généraux de la décentralisation o kɛlen an ka jamana kɔnɔ o ye laɲiniw minnu kɛ ni u k'a ma ko recommandation o laɲiniw de kɛ mɛ ka wajibiya jamana ɲɛmaw ma u k'a lajɛ ka mara cɛmabɔli yɛrɛ de kɔkɔrɔma don ni ka kɔrɔ fɛnɛ don walasa laɲini ye fɛn min ye maliden ma na ye fan o fan fɛ mara o mara la i da ka se ka ye Maliko la barisabu ka da ka i ka sigida a kunkanko tɛ se ka taa k'i da o kumana k'o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka wuli ka jɔ kun ye.
projet dɔ tara ka don bala an ka jamana kɔnɔ projet mun ka laɲini bɛ ɲɛsin ka se ka bɛn ani basigi sinsin jamana kɔnɔ n'o ye projet d'appui à la stabilisation et à la paix musaka min kan ka don a labarali da fɛ o bɛ se sefa wari miliyari 6 ma projet in ka baara fanba a bɛna ɲɛsin Gawo marabolo de ma projet in tali ka don bala a denfaya tun bɛ jamana minisiri bolo minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin ka jamanadenw segin ɲɔgɔn ma ministre de la réconciliation nationale Kafune Bacili a bɛ faamuya caman d'a ma. Bɛnkan sɛbɛn dɔ o bolonɔbilala Mali jamana ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bolonɔbilabaga kɛra Mali minisiri ye min ka cɛw bɛnnen don malidenw segin ɲɔgɔn Mali ma ani Allemagne jamana ka lasigiden min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min ni o bolonɔbilalen filɛ nin ye o kun bɛ tali kɛ u ka baarabolodalenw kun filanan baaraw de kan walasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ cogoya min na n'u ko a ma ko projet d'appui à la stabilisation et à la paix PASP Mali. O baara bolodalen min filɛ nin Allemagne jamana o de bɛ ka Mali kɔkɔrɔma don ka gɛrɛ Mali la ni dɛmɛɲɔgɔnya walew tali ye ka ɲɛsin a ma walasa bɛn min ni an b'a sira kan ni k'a tɔgɔma o baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na Allemagne jamana minisiriso min bɛ ni o ka caw bɛnnen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma ale ni GIZ ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na o de la u ye nin dɛmɛɲɔgɔnya in ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma sefa wari miliyari 6 ni k'o ta k'o labila Mali jamana ye dɛmɛɲɔgɔnyaw ɲasira fɛ walasa baara bolodalen a bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔ GIZ ni o ye Allemagne jamana ka cakɛyɔrɔ dɔ ye u ka o cakɛyɔrɔ in lasigiden ɲɛma min b'a fɛ Mali kɔnɔ yan ale ka kɔrɔfɔw la y'a jira k'a fɔ ko baara bolodalen min ni a lawaleyali baaraw bɛ ka nun doni ye ko danfara bi ani jɛɲɔgɔnya baara wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tɛmɛ Mali jamana ani Allemagne jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a dɛmɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni k'a ɲɛsin marabolow de ma marabolo minnu ni dadigi kɛra u sigibagaw la mankanw ani wulikajɔw waatiw la o b'a jira k'a fɔ baara bolodalen ninnu a bɛna ɲɛsin Mali jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la zen in ta o baaraw bɛ ɲɛsin Gawo marabolo de ma Allemagne jamana ka lasigidenso ma ɲɛma min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ale ka kɔrɔfɔw la kɛnɛ kan a ko baara ɲɔgɔnya min ni u b'a don u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ni a baaraw bɛ sigi sen kan k'u jɛra ni ka laɲini camanw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ malidenw segin ɲɔgɔnma ani basigi ni bɛn seginni na Mali jamana kɔnɔ a ko su ani tile olu bɛ Mali jamana kɛrɛfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni minisiriso min bɛ jɛ ni ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Mali minisiriso ye min ka caw bɛnnen don malidenw segin ɲɔgɔn Mali de ma k'u jɛra ni ka nɔbabɔ baara bolodali ninnu na an ka jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔ la ani a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen Mali minisiri min ka caw bɛnnen don malidenw segin ɲɔgɔn Mali ma minisiri Al Mokhtar a ko a bɛ foli ni waleɲumandɔn de ta k'a ɲɛsin Allemagne jamana ma dan tɛ foli min na ale yɛrɛ ani Allemagne jamana ka lasigiden min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ u jɛra ni ka bɛnkan sɛbɛn min bolonɔbila nin ye k'o b'a jira k'a fɔ hali bi Allemagne jamana maa ɲɛmaw u y'a kanu ni k'u jɔ Mali kɔkɔrɔ walasa ŋaniya min bɛ Mali jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ la ni ka o ɲɛdakura di Mali ma ko Allemagne jamana bɛ k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya o baaraw la baara min ni a laɲini sɔrɔli ti ko nɔgɔn ye ko o kama a bɛ segin ko kura ni ka Allemagne jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka da u ka cɛsiri kan Mali jamana dɛmɛ ɲɔgɔnyali la wa baara bolodalen min fana filɛ nin ye ni a sigira sen kan walasa ka dɛmɛ lase Mali jamana ma ko o baara in fana ni foli ka kan wa baara in tɛna latigɛ dɔwɛrɛ fosi kama fo n'a kɛra Mali jamana ka nafa ye bawo a nafa bɛ na se mɔgɔ minnu ma o ye Mali jamana kɔnɔdenw ye minnu ni dɛmɛɲɔgɔnya wale ka kan kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denmisɛnninlamɔgɔw hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana ani Allemagne jamana u cɛ jɛɲɔgɔnyaw nun donnen don kabini ni san 1960 ani 60 waatiw la o b'a jira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min filɛ nin ye a nu ma don bi wa an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Allemagne jamana a ka dɛmɛɲɔgɔnya wale bɛ ta k'a ɲɛsin Mali jamana ma ni sira camanw ye ɲɛtaa sabatili baaraw la sɛnɛko binakun kan kɛnɛyako ani lakanako binakun kan an ka jamana gouvernement ye hakilina min sɔrɔ ka cakɛda dɔ sigi sen kan mun ka laɲiniw bɛna ɲɛsin ka se ka yuguyurugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ n'o ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite ye maaw de bɛ ka u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ cakɛda in sigikun jumɛn bɛna ye a la bari sabula ka kɔ ale ɲɛ cakɛda damadɔ bɛ jamana kɔnɔ minnu ka baara bɛ ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnna si kɛlɛli ma i n'a fɔ contrôle d'état vérificateur général ka taa se pôle économique ma maaw kɔni ma kɛ taafan kelen ye a ko kun kan an ka baarakɛla Amadu Kamara ni Mohamed Sidibe ye munumunu salo min kɛ an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlen fɛ ni bureau min sigilen filɛ sen kan n'i y'a ta ka jateminɛ anw hakili la vérificateur bureau bɛ nin baara kelen kɛ procureur de la république bɛ o bɛ nin baara kelen kɛ ni nin bureau wɛrɛ nana ka na fara olu kan fɔ jamanatigi ka mission
kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma u ka baara taabolo la min ni vérificateur ka bureau ka baara tɛ kelen ye min ni procureur ta fana tɛ kelen ye n'u saba bɛɛ ka baara kɛra kelen ye bon an bɛ se ka fɔ o la k'a fɔ u bɛ na pour que ka fɛn dɔ kɛ mais u tɛna ni fɛn kura ye min bɛ se ka jamana lataa ɲɛ o kɔni o ye ne hakilina ye nin bureau kura in kan. n ko n hakilina la comme office in créer k'a fɔ ko ka adamadenw bali u ka nafolo nɔgɔlen sɔrɔ c'est-à-dire ka se ka nafolo sɔrɔ comme teliyara nafolo min jɛlen tɛ gouvernement y'o sigi c'est vrai an ye a jateminɛ mais an hakilina ye min ye ne hakilina ye min ye c'est que o office in créer a tɛna fɛn bɛrɛ bɔ a la parce que n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ nafolo nɔgɔlen ninnu sɔrɔ joona joona teliya la mɔgɔ wɛrɛw tɛ o fanga kɛrɛfɛmɔgɔw de don ou bien politicien minnu bɛ fanga na olu yɛrɛ dɔw de don ou bien u yɛrɛ mɔgɔw de don waati la u bɛ société ni entreprise dɔ de créer u bɛ tɔgɔ dɔw d'a la min tɛ u yɛrɛ tɔgɔ ye u bɛ nafolo sɔrɔ comme o cogo de la donc u yɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ a la. organe mun créelen don ko ka faso wari ka ŋanamu k'o kɛlɛ bon a organe kura ne fɛ baara ɲuman don nka a kana kɛ an y'a créer an y'a bila sen kan ka bila sen kan ten il faut que wari ni moyen u bɛ baara kɛ ni fɛn min ye olu ka d'u ma u ka se ka baara kɛ a kɛcogo la bon an ye Sénégal ta exemple ta an y'a yira k'a fɔ ɲuman bɔr'o la nka mankan dɔ fana bɔr'o la a kɛra sababu ye Sénégal mɔgɔ minnu bɛ faso wari suɲɛ ka tɛgɛ da a caman kan mais a kɛra occasion fana ye Sénégal jamana kuntigi kɔrɔ o den n'u b'a fɔ ma ko Karim hali n'a sɔrɔ a tun ye wari ŋanamu an y'a mɛn k'a fɔ organe mun ɲɔgɔnna créelen filɛ an fɛ yen nɔ olu kɛra sababu ye k'o nɔ minɛ mɔgɔw ko politiki ko don ka sababu kɛ ko a ko bɛɛ ma kɛ jɛlenya kan bon a kɛra tiɲɛ o a ma kɛ tiɲɛ ne kɔni fɛ n'i bɛ nin fɛn sugu créer i t'a créer k'a fɔ ko n y'a bila sen kan il faut que moyen ka d'a ma a bɛ se k'a yɛrɛ ka baara kɛ cogoya min na a bilakun ye mun ye a bɛ se k'o dafa cogoya min na. i ye so kura min jɔ so min ɲɛsinnen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma an bɛ se k'a fɔ ala ni ce a bɛna ko caman perepere latigɛ o dogolen tɛ kabira tɛtɛ tile la yuruguyurugu tun bɛ yen kosɛbɛ bɛɛ hakili b'a la 1,8 tɛ ko kuma yɛrɛ wulila yan yuruguyurugu fanga bonya kojugu y'a kɛ a wagati u nana ni vegali ye vérificateur général mais an ye mun ye rapportw bɛ bɔ wariw yuruguyurugura ko dɔw kɛra baarakɛyɔrɔ dɔw la nka foyi tɛ bɔ a la a kow tɛ taa bɔgɔ jeninen kan office central des stupéfiants soba min ɲɛsilen bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma i bɛ ka conseiller dɔ mɔgɔtigi Blaise o y'a fɔ débat dɔ la k'a ka kan ka créer a ka ca san kelen nin créer kun ye min ye yuruguyurugu ka se ka dabila pour moi min don peut-être o bɛ tulonkɛ de kɛ la mɔgɔ fɛ suɲɛni bali a bɛ bɔ d'abord ɲɛmaaw la ɲɛmaaw ka sɔrɔ fɛn min b'o bolo n'o ye jamana fɛnw ye jamana mobiliw ye jamana sow ye olu yɛrɛ kana kɛ fɛn ye olu yɛrɛ kana kɛ maa ye min b'o tarako ka bɔ jamana bolo bi jateminɛ kɛra ko fɔlɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko bi i ye so ɲuman jɔ k'i ye mobili ɲuman sɔrɔ k'a bɛ fɔ k'i y'a sɔrɔ cogo min k'i k'a ɲɛfɔ ko n'o tɛ k'i y'a suɲɛ maintenant il faut que d'abord ɲɛmaaw ninnu n'o bɛ fɛ suɲɛni ka dabila olu yɛrɛ ka kɛ maa tilelen ye kuranna y'a fɔ cogo min u ka kɛ diinɛ u ka tilen alako la n'o ye suɲɛni kɛ ni mɔgɔ kelen min ni jamana ka sɔrɔ taara i nɛn kɔnɔ lahara a bɛ sama ka bɔ i da kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ min kɛ la jamana kɔnɔ fɛn ɲɛnama tɛ n'o kɛra an ka taa an tila suɲɛni bɛ ban. o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'a ye. Niger jamana kɔnɔ maa min kɛra fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye Hama Amadu a ka kiiriw jalatigɛra a kɔ barisabu ka d'a kan a yɛrɛ bɛ furakɛli kɛ sen fɛ Faransi jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ wulikajɔ min bɛ a nɔfɛ kiiri binaku kan o ye de k'a fɔ sa dɔw kɛra a la a sen yera denmisɛnnin jago la Niger ni Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ ka denmisɛnnin ta ni ka jago kiiri min dayɛlɛla Ɲame Niger faaba la Hama Amadu ka lapasaba minnu bɛ olu y'a jira k'a fɔ u tɛ ye a kɛnɛ kan ka sabu kɛ Hama Amadu fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye min ni ko bɛ ale yɛrɛ kun ka tiɲɛ don a tɛ Niger jamana kɔnɔ bi nka jamana ɲɛmaaw Mahamadu Isufu n'a ka fanga kɛmɛ ka nin wulikajɔ dabɔ a nɔfɛ de
ka sabu kɛ politiki hakilinaw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2021 jamana kuntigisigi kalata min bɛ ka na u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka Hama Amadu de lanɔgɔ bawo ne maa min kɛra kasoladen ye a tɛ daga i ye sariya kɔnɔ i k'a fɔ k'i b'i kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko in dabɔra o de kama olu banna ka don kiiribulon kɔnɔ maa fila wɛrɛw minnu fɛnɛ bɛ yen n'a ni olu jalaki mɛn ɲɔgɔn fɛ olu fɛnɛ banna ka kuma kiiri ɲɛmaaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Hama Amadu san 2016 jamana kuntigisigi kalata bilara ani jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu ni ɲɔgɔn cɛ tako kelen ma se ka kɛ fiyewu u ko min ma ko deuxième tour o de kɛra a barata a kun tɛ a ɲinbolo kan ka sabu kɛ don min n'a y'a laɲini ka bi don Niger jamana kɔnɔ o don a selen pankurunjigi kɛnɛ ka Mahamadu Isufu ka fanga tigilamaw lakanamaw taara a minɛ pankurunjigi kɛnɛ na o yɔrɔ bɛ k'u tilen ni a ye kasobonba la jamana kuntigisigi kalataw sera k'a to kaso kɔnɔ o n'a ta bɛɛ ani jamana ɲɛmaa taara ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na ni o ye deuxième tour ye nka yanni deuxième tour ka kɛ bana kun bira k'a sɛbɛkɔrɔ sɛgɛ kaso la o kɛra sababu ye a ka labasabaw ka laɲini kɛ k'a ka bɔ ka Faransi jamana lasɔrɔ walasa a bɛ se ka furakɛ o de fɛnɛ kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ni tako filanan kɛra jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu kɛra jamana ɲɛmaa ye. Nigeria jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari kɛlen kɔfɛ ka kalo fila kɛ Angleterre faaba la Londres juma tɛmɛnen a bisimilala a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jamanadenw fɛ nka kun y'a jira k'a fɔ a b'a fɛ ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni kɛ hali bi Nigeria jamana kɔnɔ o kumana a ka jamana ɲɛmaa danga min jɔn bɛ a jɔyɔrɔ la u ka tɛmɛ ni baaraw ye yan'a ka wuli k'i jɔ o ko kɔni ma bɔ karila ka ntɛnɛn sɔrɔ barisabu ka da ka ntɛnɛn dɛmɛnen Muhammadu Buhari a ye bataki dɔ sɛbɛn k'o ci wasabulo wasadenw ma k'a jira k'a fɔ ka bɛn ni ntɛnɛn marisi kalo tile 13 ye a bɛ a ka jamana ɲɛmaaya baaraw daminɛ Nigeria jamana kunna Muhammadu Buhari bɔra Nigeria jamana da fɛ janvier kalo tile 19 de sɛgɛnnafiɲɛbɔ k'a bɛ t'o kɛ vacances o yamaruyan bɛ jamana ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bolo a kuma fɛ ka to min kɛ Angleterre duguba la Londres o de taara bange kalo fila kɛla ka sabu kɛ a yɛrɛ ka fɔ la a n'a ka fanga ko kɛnɛya tigilamaw ye a ɲini a fɛ ko hali bi ko a k'i lafiya ko ka sabu kɛ ko a jon tɛ kosɛbɛ ko kɔni kɛra sababu ye ka ŋunungunu de sɛbɛkɔrɔ bonya Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔ yala mela a ka kalo kelen bi yɛlɛma k'o kɛ kundalanda ye mun mana kelen de bɛɛ la mun b'a bali ka na Nigeria jamana kɔnɔ Nigeria ka denw kun bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o la bɛɛ kun bɛ k'i ta fɔ a ko la fɔ jumadon kalo fila dafalen a nana bisimila minɛ Kaduna pankurunjigi kɛnɛ kan ni ka sɔrɔ ka Abuja sɛgɛrɛ. Gambia ka jamana ɲɛmaa Adama Barrow kɛmɛ ka taama dɔ jujɔ ka ɲɛsin nazarala jamanaw ma min bɛ daminɛ Faransi jamana na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ tarata ka bɛn ni marisi kalo tile 14 ye sɔgɔmada tile waati nɛgɛ ɲɛ 9 Adama Barrow Gambia jamana ɲɛmaa bɛ bisimila Faransi jamana kɔnɔ taama kun ye fɛn min ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kunnafoniw ka fɔ la o ye sɔrɔsiraw bɛ se ka yiriwa hali bi Gambia jamana ani nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tarata donya kelen la Gambia jamana ɲɛmaa ani Faransikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ sɔrɔkow ma a n'o bɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛ Faransikaw ka dɛmɛnikɛ cakɛda min bɛ wele ko Agence Française de Développement ani o ma ɲɛmaa fana bɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka taa se Faransikaw ka minisiri ma minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔ ma ni ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma Adama Barrow ani François Hollande Faransi jamana ɲɛmaa fana bɛna kuma don dɛmɛnenw na Faransi jamana ɲɛmaa François Hollande Adama Barrow ka sigili la a ye bataki dɔ sɛbɛn min kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ nin ye fiɲɛ kuratilen ye Gambia jamana kunna o b'a jira k'a fɔ Faransi jamana ani Gambia jamana u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye Faransi ma ɲɛmaaw hakilinako ye nka nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ Adama Barrow Gambia jamana ɲɛmaa Gambia ka den minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni Yahaya Jammeh ka fanga waleya kɛra sababu ye olu ma ka Gambia jamana bila ani olu bɛna kuma ɲɔgɔnyaw kɛ Adama Barrow a bɛ Faransi nka kan k'i kunda nazarala faaba yɛrɛ fɛnɛ kan ni o ye Belgique duguba Bruxelles ye nazarala tɔnba Union Européenne yɛrɛ jaba la n'a sera ye maa minnu ye sɔrɔ bosobanganaw ye nazarala jamanaw kɔnɔ a bɛna lajɛ ka kuma ɲɔgɔnya don ani olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ka jamana dɛmɛ cogo min yanni Adama Barrow ka bɔ munumunu zalo in na nazarala tɔnba Union Européenne n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ u bɛ sɔn k'a lajɛ ka sigi dɔ kɛ min sen bɛ u bɛna da jira Adama Barrow la k'a fɔ a bɛ se k'i jigi da nazarala tɔnba Union Européenne ka dɛmɛw kan.
Egypte jamana ɲɛmaya so kun ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛma kura min ni jamana de fanba ka wuli ka jɔ sigɛra sababu ye ka gɛn ka bɔ fanga na san 2011 Hosni Mubarak n'a ye san 30 kɛ ka Misira jamana mara k'a bɛ se bila sa kiiribulonw fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye fɛn min fɔ o kan kelen fɛnɛ don olu fɛnɛ fanfɛ jalaki fɛn o fɛn bɛɛ ka sa o bɛɛ bɛ bi ka bɔ a kan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Egyptikaw ka jamana ɲɛma Hosni Mubarak a kɔni dangun bɛ labidaninso dɔ de la kaso dɔ de kɔnɔ ka sabu kɛ a yɛrɛ ni kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ kiiri o kiiri ɲɛsira a mɔ a kiiriw bɛɛ lajɛlen kɛra k'a dalen de to u b'a jira k'a fɔ kɛnɛya bakun tɛ a wolo la nka kɔsada in na kiiritigɛ yɔrɔ dɔw ye a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ka kow kun kan k'a ye k'a fɔ ani bilali ka kan jamana ɲɛmaw yɛrɛ fɛnɛ y'a ye k'a fɔ baasi tɛ o la a bɛ se bila jalaki min ɲɛsinnen kun don a mɔ san 2011 don min na a yɛrɛ minɛna n'o kɛra a ka fanga yɛrɛ fɛnɛ binza ye farafina arabula jamanaw ye wuli ka jɔ min kɛ n'a daminɛna Tunisie jamana na ka taa nu bɔ Egypte n'o ye masakɛ caman furan kɔlɔlɔ dɔ de yɛlɛla ale yɛrɛ ka k'ale fɛnɛ furan nka yan'a ka furan maa 850 ɲɔgɔn na o de bɔnɛna a nin na ka sabu kɛ o don surasiw bɛɛ lajɛlen kun bɛ a ka bolo kan o kumana wuli ka jɔ kɛba ninnu dɔw bɔnɛna u nin na o jalaki kunbin kun bɛ a kan kabini a kun minɛna sa a dangun bɛ lapitaninso dɔ la ni o ye surasiw ka lapitaninso ye a sekun tɛ a yɛrɛ la Hosni Mubarak a si bɛ san 87 de la bi a ka lapasaba ye a jira k'a fɔ jalakiw bi ko min ye nin ye ka bɔ a kan ni kɛnɛya tigilama minnu bɛ a dafɛ olu mana jira kuma o kuma k'a bɛ se labila ka bɔ lapitaninso la o kɔrɔ ye k'a n'a ka so sɛgɛrɛ ka sabu kɛ a tɛ kaso la bilen o kumana ko n'a ma bɔ bi lapitaninso la k'a ka denbaya sɛgɛrɛ a bɛ se ka kɛ sini a ka bɔ k'a ka denbaya sɛgɛrɛ. Turki ma ɲɛmaw u n'an bɛ hakilina gwɛlɛ dɔw ta ka ɲɛsin Holandi jamana mɔ nin y'a jɔ furanjɛ kɛlɛ ye Turki ma ɲɛmaw ni Holandi ma ɲɛmaw tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu ka sabu kɛ Tayyip Erdogan Turki jamana ɲɛma a kɛn bɛ k'a lajɛ ka furubakalata dɔ labɛn jamana den bɛ se k'i dɔngɔ ta awɔ wali kelen a y'i la awɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ne Erdogan jamana ɲɛma n b'a fɛ ne ka fanga ka kɔrɔ don ka sabu kɛ ni n ka fanga kɔrɔ donna a ka ca la Ala fɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ka Turki jamana sɔrɔ a t'a sɔrɔ o tɔɔrɔ dɔ ye mun ye bamanciya wale kɛlɛli ka se a da la ni n ka fanga kɔrɔ donna n'o kɛ k'o se a da la jamanadenw k'a fɔ awɔ an jɛna n'o ye wale kelen a ye an ma jɛ ni a ye furubakalata bɛna kɛ o de kun kan nka jɔn'o cɛ mankutu baaraw de daminɛnen don ni o ye campagne ye o kumana Recep Tayyip Erdogan ni o ye Turki jamana ɲɛma ye a kɛn bɛ k'a ka minisiriw cari diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya nazara la u kanuba minnu bɛ yen u bɛ se ka taa yɛrɛ mankutu kɛ olu kɛrɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ an n'an bɛ ni jamana ɲɛma ka ci de ye a ka kala ta a ye walasa laɲiniw ye minnu ye olu ka se ka sabati o de kɛtɔ Holandi jamana kɔnɔ Holandi ma ɲɛmaw de sina k'u ban ka minisiri 2 bisimila Turki minisiriw la o tɛmɛnen kɔfɛ Recep Tayyip Erdogan ŋanuba minnu ni olu bɛ Rotterdam n'olu fɛnɛ ko u bɛ nisɔngoya taama sigi sen kan ka jira k'a fɔ ko in ma bɛɛ u mɔ lakana tigilamaw fɛnɛ donna olu tora k'olu caca o kɛra sababu ye ka Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'a yɛrɛ n'an b'a jira k'a fɔ tajuru sara bereko bɛ ko in na ntɛnɛndo marisikalo tile 13 Turki jamana a ye sariya damadɔ ta ka Holandi jamana sɛgɛrɛ fɔlɔ sigikafɔ fɛn o fɛn de kun bɛ Turki jamana ani Holandi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bi jɔ Holandi lasigiden min bɛ Turki jamana kɔnɔ tiɲɛ don bi a tɛ Turki jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ a t'an bɛ taama dɔ la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Holandi jamana tɔgɔ la nka a ma na ye fan o fan fɛ a k'a dɔn k'a fɔ Turki sigiba tɛ bilen o kuma na a ma na ye fan o fan fɛ min ka nɔgɔ a mɔ a ka Holandi sira bɔ ka taa bisimila minɛ a faso la a k'o kɔrɔ dɔn ni Turki jamana donni ye k'a sabu kɛ a bisimilatɔ tɛ Turki ka minisiri ɲɛma ni o ye Numan Kurtulmus ye a ko nin de ye sariyaw ye minnu d'an bɛ ka ɲɛsin Holandi jamana mɔ fɔ olu ye min fɔ u ye u k'o kɛ olu ma dɔwɛrɛ fɔ mafiɲɛya min kɛra ka ɲɛsin olu ka minisiri 2 mɔ Holandi jamana kɔnɔ k'u ban k'u bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ Turki ka den minnu ye Recep Tayyip Erdogan ŋanubaw ye k'olu bali u k'u ka wuli ka jɔ kɛ fɔ Holandi ma ɲɛmaw k'u jɔ jabaranin na ka yafa de ɲini Turki jamana de fɛ walasa olu ka nin gɛrɛndɛ ninnu bɔ u ni Holandi jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin ye fanga ka kuma ye Turki jamana kɔnɔ Turki jamana ma da o mɔ u ko Turki ma ɲɛmaw k'a fɔ olu tɛmɛndɔ ka taa diɲɛ fa dɔ fɛ ko yamaruya bɛ u bolo u ka se ka jigi Turki dugukolo pankurun jigi kɛnɛ dɔ k'a ko banna escale kɔni escale yɛrɛ dama tɛ dɛ Turki sankolo yɛrɛ ni ma ɲa k'i ka pankuru bɛ jamana dɔ kunnana ta fo k'a sɔrɔla o jamana masina in jɛ mɛnna ye o kumana ko Turki kunnana o fɛnɛ sago dɔ tɛ
Hollande panguru fɛnɛ fɛ Turki-ma ɲɛmaw u ye u ka nisɔngoya fɛnɛ jira ka ɲɛsin Allemagne fanga ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna musolaka min bɛ yen kunna ni o ye Angela Merkel ye Recep Tayyip Erdogan y'a jira k'a fɔ a sɔmin bɛɛ la k'a fɔ a bɛ ka mamurutilen jɛkulu dɔ dɛmɛ Turki jamana kɔnɔ Turki yɛrɛ fura dama a kɛmɛ ka ŋwara da mamurutilen jɛkulu min na ni u k'a ma ko Parti Travailleur du PKK Turc Recep Tayyip Erdogan nin bolo bamanjiw de don ko nka ko Allemagne ma ɲɛmaw bɛ k'u dɛn k'olu dɛmɛ Turki fanga kan a ko hali juillet kalo la san 2016 k'a fɔ jaso baara min ma sira sɔrɔ Turki jamana kɔnɔ ni hali bina ka biya ale bɛ k'o ka diɲɛ kɛ ka juguw kɛlɛ ko Allemagne jamana bɛ k'o tigilamaw fɛnɛ kɔkɔrɔma don n'an bɔra yen an bɛ an ka kɛnɛya bulon dayɛlɛ an bɛna kumaw ye bi musolakaw ka bana kan n'o ye denso yɔrɔ dimi ye n'i ye musolakaw ta tan o ta i b'a sɔrɔ muso kelen bɛ bana in dimi bɛ minnu na o tɛmɛnen kɔfɛ marisi kalo tile 13 o kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ seleke naani tun b'a fɛ bana in kɛlɛli kama Tata Ture a bɛ walawalali caman k'an ye endometriose n'o ye denso dɔ dimi ye a bɛ kɛ sababu ye ka kɔnɔdimi bila musolakaw la waati dɔw la i n'a fɔ lada waati wali kelen waati wɛrɛw la ni bana in min filɛ ni a bɛ kɛ sababu ye ka cellule endométriale o min bɛ wele densorofo ye k'olu dilan denso kɔfɛ n'o ye utérus ye o min bɛ kɛ sababu ye ka endométrie dilan farikolo fan wɛrɛw la tisi endométriale n'o ye densorofani ye o mana sɔrɔ farikolo fan o fan fɛ o bɛ kɛ sababu ye ka na ni buruji ka taa ni ka segin ye n'o ye hormone ye muqueuse utérine n'a bɛ wele denso dɔ fari o fɛnɛ bɛ kɛ nin kɛcogo kelen in na nin waleya ninnu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni kalo labɔ ye o togo la tissu n'o ye fani minnu bɛ sɔrɔ denso kɔnɔ n'olu y'u yɛrɛ sɔrɔ denso kɔfɛ i n'a fɔ endométriose bɛ musolaka minnu na n'o ye denso dɔ dimi ye olu ka kalo labɔ tɛna kɛ a kɛcogo la bari a tɛna bɔ farikolo kɔnɔ o de kadara kɔnɔ jeli ka fara cellule endométriale kan o min bɛ wele densorofo ye bamanankan na olu bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ farikolo fan wɛrɛ fɛ o min bɛ kɛ sababu ye ka degun lase o yɔrɔ kofɔlenw ma ka fara peritoine kan o waleya in bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kuru falenni ye o jeli ka fara cellule endométriale kan n'o ye densorofo ye olu sigiyɔrɔ bilali ka n'u yɛrɛ sɔrɔ farikolo fan wɛrɛ fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase o yɔrɔ masinaw ma sabula a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni ŋɛɲɛ ye o yɔrɔ masina la o min bɛ kɛ sababu ye ka na ni degun ye wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuru dilan o yɔrɔw la n'o ye kyste ye walima tissu cicatriciel n'o ye jeli fɔn ye o de bɛ na ni organew nɔrɔli ye u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ ka dimi waleya ni bana min filɛ nin ye endométriose ne bɛ wele bamanankan na denso dɔ dimi n'i ye muso ta 100 sara la minnu balikuyara n'u bɛ se ka den sɔrɔ 5 walima 10 ɲɔgɔnna la a b'olu lasɔrɔ endométriose bɛ se ka lakodɔn musow la minnu si b'a daminɛ san 25 ka taa bila san 40 ɲɔgɔnna la dimi gɛlɛn sira kan o ye dimi ye dimi min n'a bɛ sinsin barakɔrɔla la walima musolaka minnu bɛ se kɛnɛyaso la ka sababuya kɛ den sɔrɔbaliya gɛlɛya ye a ka ca la i bɛ taa sɔrɔ nin bana kofɔlen n'o ye endométriose ye a b'o musolaka ninnu de la endométriose bɛ musolaka minnu na n'i y'u ta 100 sara la 30 walima 40 ɲɔgɔnna den sɔrɔko gɛlɛya b'o olu la nka a ka ca la endométriose n'o ye denso dɔ dimi ye ani dimi tɛ ɲɔgɔn fɛ wa a man teli ka muso bali ka den sɔrɔ o de kadara kɔnɔ a bɛ se ka lakodɔn sɛgɛsɛgɛli dɔrɔn de senfɛ i n'a fɔ u bɛ min wele intervention par laparoscopie dans l'abdomen o de kadara kɔnɔ a ka ca la mɔgɔ tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ kun jumɛn na endométriose bɛ musolaka dɔw la sɔrɔ nka sababu bɛ se ka bɔ waleya dɔw la i n'a fɔ facteur génétique n'o ye bana minnu bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ walima système immunitaire n'o tɛ se ka waleya a waleya cogo la waleya dɔw yirala nin bana in sɔrɔli kun kan n'o ye notion de reflux rétrograde ye n'o ye jeli kɔfɛ taama ye jeli ka fara couche superficielle de l'endométrie kan olu bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma n'o ye denso kɔfɛla ye ka sababu kɛ contraction musculaire ye o sira kan jeli tɛna se ka tɛmɛ a tɛmɛ sira ɲuman fɛ jeli min bɛ cellule endométriale kɔnɔ n'o ye densorofo ye o bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma n'o ye cavité pelvienne ye nin waleya in bɛ musolaka caman sɔrɔ nka waleya wɛrɛw y'a yira k'a fɔ tissu endométrial n'o ye densorofani ye olu bɛ se ka taama denso kɔfɛ ni sira dɔw ye ni lɛnfu ye bamanankan na n'o bɛ wele yimone walima jeli o togo la a bɛ se ka kɛ cellule ɲuman minnu bɛ denso kɔfɛ n'o ye utérus ye olu bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ cellule endométriale ye o min bɛ wele densorofo ye ka sababu kɛ waleya dɔw ye i n'a fɔ facteur génétique o min bɛ sɔrɔ tiɲɛ fɛ walima environnementaux n'o ye lamininkun ye endométriose gɛlɛyaw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ nka endométriose n'a ma furakɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye kuma dɔw la ka na ni gɛlɛya ye waleya fila bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na n'a madali ye n'o ye ménopause ye ni bange tigɛra
o be na ni nɔgɔyaba ye endométriose ko la. A filana o ye kɔnɔmaya ye. O fɛnɛ be se ka kɛ sababu ye ka endométriose dimi lada. Nga o ye wagatinin ko ye. Kɔlɔlɔ dɔw be endométriose bana la n'o ye den sɔrɔ dimi ye. O dɔ be tali kɛ den sɔrɔbaliya la. Ni ye muso kelen ta muso saba cɛ la, endométriose la bana be muso minnu na. I be taa sɔrɔ kelen b'u la min tɛ se ka den sɔrɔ ka sababu kɛ den sɔrɔ dimi ye n'o ye endométriose ye. A sɛgɛsɛgɛliw be kɛ ni laparoscopie ye. O be lakodɔn den sɔrɔbaliya sɛgɛsɛgɛliw senfɛ. Den sɔrɔ fani dɔrɔli ɲɔgɔn na n'o ye adhérence du tissu endométrial ye. O be se ka kɛ sababu ye ka muso ka den sɔrɔ dɔgɔya. Bari a be se ka kɛ sababu ye ka kiliden bali n'o ye ovule ye ka denso lasɔrɔ. Endométriose be musolaka minnu na n'a ma juguya kosɛbɛ n'i y'u ta 100 sara la 90 ɲɔgɔnna be nɔ olu be se ka den sɔrɔ san 5 kɔnɔ. Nga ni waati janyara a be se ka kɛ sababu ye ka na ni den sɔrɔbaliya ye. Nga fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ o de ye den sɔrɔli ye joona. Walasa ka nin bana in kunbɛn n'o ye endométriose ye, farikolo ɲɛnajɛ o laɲininen don ka fara dumuni na suguya dɔw kan. Nga ale bi o ma sɛnbɛntiya kosɛbɛ bari o sɛgɛsɛgɛliw be sen na. O de be dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye. Laseli wɛrɛ an ni karamɔgɔ Musa Funba bi ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn.